Ambalma akil media jabaran file bago Mali kono ani Mali ko kan fulni tanmi awi ama fako bismillah aka dogon kibaru keneka baguru baw file bugunam ne sebe mo kerengere ni ala casier judiciaire ale ni certificat de nationalité ame do mina iko bi olu soro li kelali lo kosobe anga kiri blue na bamako mule na nini abi wala wala li soro dogon kibaru ina ni ayo do munda mado kofe ministry mi nga baranya shire ndo jiko ani kuran kuma ale ka kuma kofe kuran tike ko kamalila nga ali sisa anye bala kuran tike be sena o mu keme sababu ye ka fiye bila barakela ka barala ina fo cyber cafe o ni unyo kona chama abe wala wala li soro dogon kibaru ina ina fa anko ya foto wona bakurbaw la casier judiciaire aleni certificat de nationalité ame domina igobi au lieu buna sebe munu soro li gelale no kosobe anga kiri blona ni wati labanunu na ka soro be magobi ala kadaka niko ika nyonga do ke anga jamana kono foni buguna sebe ninu ka yibolo wa ite se ka bara nyini fen fushike nini buguna sebe ninu ti yibolo anga jamana kono yala ma ni sebe flan nu be ka dogadi wa kunjume ne be kana nini wala nunu Abdoulaye Maiga alebe nyafolike awi Il y a bien 2 semaines de ne m'ont papier sur. Oube, c'est où Mali armée were wuski ko sansen pour la santé na sawe. Ame wati minna ma chaman fe munu be fe ka tanu ga sebon ye nyogon danke yaro la walma munu yere be baranyini na anga jamana kono buguna tige sebon keren yala casier judiciaire an certificat de nationalité olu sorali e barabade Bamako tribunalu la. A dépôt que nationalité no fait nationalité te gasro casier te gasro mo be ga tasia no fait clé joli ne re tenga cliente se ga ha fore mais agli be muno clé wolo clé worori me ga nationalité ni casier ni ay sigo nan de ke yanno ate gasro asmi opportunité ni mo goma ko defu be muno de fait que defu ba mo la mena en présenté quand sens la gem maintenant faut ka me ga naula casier nationalité ambola ça fait presque 3 semaines en bala ambega warti na fora ko an yere ka papier ko ka mega ni degun sorala na foso wera mo ko yakana mi mufo ne ma soro ça fait 2 semaines maintenant antega soro ambega na obega randi foda ma antega soro fochi mais mo ko do obega na ka na doron adi kataka Il y a bien 2 semaines de ne m'ont papier sur. Oube, c'est où Mali armée were wuski ko sansen pour la santé na sawe kabulalu be fambe. Bamako sigida nan tribunal la ni buguna tige seben flying be wa abisoro. Casier ni nationalité ne de ba imprimer à ma décès. Hali 600 de casier ou fla carton flan krefe. Ate décès. Ma décès communication kono de ba damnena. De pas damnena bi combien de jours ba ma délika décès. Na bana do mi wuleli ko bena nay. Kun carton nani ne nana dinyana ma on ta ma délika décès. Amini ga 10 jours bom antika ala nyere ka baraw ke bébé ka casier ke ne no fait. Mais les enfants ou te mo la main ou te melike ou be mankanchi pour des futilités. Fente tunu ya foi ni munga tatu na zoma so nona na ba nyini ngaduma ma do ka fola wala sa ka certificat de nationalité soro walma casier judiciaire figa temeni yurugu sirai walma nyogondon sira tribunalu la la soro mais do fara war kan ka soro a war normal ambe ba do keme sabade o abeski abe gla keme ni bidiru mais ne de keme saba da kilin na ka ga keme woro de même résidence o bo to ke na fo ko aka gla gratuit mais o te ka son gla gratuit be ka mo ka war na keme nan kene boala ko keme fla ma ka keme nan duma pour ka nga soro parce que mo ko be barala et puis munu me ka ta a jole meto do be na o jole soro asle me no do be na asli sigile soro ka do ko ka faire gérer ka ta so kan ake ana fa jamana anga ante ka se anga papier soro anga ta anga papier ni jamana warela o ka gele mais ya fa jamana ante ka anga papier soro so kan ake ko ba ka ne relation ko re suna asimi ya ka ko ga anyena ye ponto no mo ma anyena mais do be ga na ka ke na fo ni so mo ko bien donc ni mi nga mo ko ka girin doron kwa abeka ko to gari la Papier ko te ga yana bo relation mo ga do ko la kaje te ga soro nationalité te ga soro ma ga choko ko an kono be ba soro mais o te kono ninke u be presser le be ko ni nana don tanga di ma o te ka ge barala jama mena mo shite mu me juridiction ngona mu se ka na dora ka beta ta ron ngeli ngadi mais ni kono ni ngere beta be dima ni o de fi wo personnel be de mobiliser le no ni baraina donc nous te connaissons qu'est-ce qu'on va faire cette année il y a be mangan ko de ci ya de do bula re rutina fenyini na ruti casier tout bolo ya national tout bolo be ka nyonga moto chwe ya kenema bulu ta kenema parce que ba jo kenema di unte son ka jo parking na Bamako sigida nan greffier en chef par intérim ni alega barade ka nationalité ni casier judiciaire ko nyanabo alega fola mamun ma casier judiciaire ni nationalité soro adabora olu yere de la kada kundouka
Yano, anga casier ordonné. Mais sauf les enfants ou s'enseigner ou temps la main ou tu connais ou tu médiquer. Ils viennent ou bien à manquer en colonne pour des futurs, sinon tout est ordonné. Abi mina jogo mi bara bikete be mobiliser le no ka baraka ya ne ka personnel be mobiliser le no tout mo gote mo la be de bake Bamako tribunal bela casier judiciaire ni certificat de nationalité kemen bidurude ou fla keme saba nga amanga bali mogola ka mogo do ye kata wari yere sara wala saka ni bugunatige seben flying soro wati la u yere be min fe Bamako sigida nan tribunal greffier en chef ya yira ko nun ko sugun be ke tribunalu la ka soro tribunal nyamago ta kalama keren yala mamunu bilalendo ni bugunatige seben flanko nyana bolima Bogadaga anga la dala fenyi wa ani anga tabulo koro beta ni bogadaga nunu me glan mali fan chama fe nga amedo mina ikobi Bamako keme duwi mumbe ataka firi ni bogadaga nunu me ke kamago chama glan anga la dala ko ta fan fela la Aisata Maiga alebe nyafoli ke an Kabi wakati jan anga la dala fendo bogadaga e fen mi be glan bogola wa abeke kamago chama nye ina fo sokonna barao ani so laben a suguya ka ca wusulambele fiɲɛ daga olu nu ɲɔgɔnna caaman ni bɔgɔfɛn nunu be bɔ Mali yɔrɔ caaman na an be don min na iko bi Bamako ye dugu ye u bena feere yɔrɔ min na an yɛrɛ tɛ bɔgɔdaga in dilan an be bɔ n'a ye Segu de an fɛnɛ bɛ taa mɔgɔ wɛrɛw de fɛ an bena an ka musaka dɔw ɲini a la o kalitew bɛ ɲɔgɔn ye o tɛ bɔ yɔrɔ kelen bɔgɔdaga dɔ bɛ yen o bɛ bɔ Mopti donc o dilancogo ani min bɛ bɔ Dangasa olu dilancogo tɛ kelen ye min filɛ duguma nin ye Moptikaw ka dilanni donc min filɛ sanfɛ nin ye Dangasakaw de bɛ nin dilan i n'a fɔ baara tɔ bɔgɔdaga tali tɛ taa hakili sigi kɔ yaasa a kana tiɲɛ a feereliko dun n'Ala ye baara min kɛ i ni jarabi ye Ala b'i la jarabi ka ko de kan sinon bɔgɔdaga min bɛ na caman bɛ cɛ a la denmisɛnninw yɛrɛ fɛnɛ minnu bɛ yan o fɛnɛ bɛ caman ci a yɛlɛma fɛ caman fɛnɛ bɛ kari waatiw tɛ kelen aw yɛrɛ bɛɛ bɛ sisan cogoya dɔn sisan seerelen don tuma dɔ la a bɛ se ka tile 2 tile 3 yɛrɛ mɔgɔ t'aw ɲininka bon don dɔw bɛ se ka k'a la dɔw bɛ se ka na bala ka na hali i yɛrɛ b'a dɔn fɛn min t'i ka prix ye pour que i sigilen bɛ i ka se ka mouvement kɛ dɔrɔn i bɛ se ka fɛn dɔ di cogo dɔ la quoi an bɛ dɔɔnin de bɛ sɔrɔ a la bɛrɛ fɔlɔ tiɲɛ na an tun bɛ fɛn sɔrɔ a la nka an filɛ yɔrɔ min na sisan fɛn tɛ ka sɔrɔ a la ten sa u taga bɔgɔ gɛlɛyara ni samiya yɛrɛ donna o yɛrɛ ka gɛlɛn n'a bɛɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔnin an bolo dɔ bɛ fara sɔngɔ kan bɔgɔdaga ye minɛn korilen ye min dilanlen don bɔgɔ la wa baara bɛ kɛ ale la ka caya an ka taabolow la furakɛli ta fan fɛ bɔgɔdaga o ye dawakun ye fura tobi de fura de bɛ tobi a kɔnɔ furaw bɛ se ka mara a kɔnɔ bon dɔw bɛ na sa u b'a fɔ k'u bɛ taa fura mara a kɔnɔ u b'a lasigi a n'a datugu na ka fura mara a kɔnɔ sa fura dɔw bɛ yen olu tɛ kɛ nɛgɛdaga kɔnɔ o bɛ kɛ bɔgɔdaga de la fiɲɛ n'ale bɛ sɔrɔ du caman kɔnɔ Mali la ka da kokɔrɔw ani laadala kow ta fan fɛ bon laada kɔni na kɔɲɔ ka dɔgɔ an fɛ yan fiɲɛ tɛ kɛ min na très généralement an bɛ tasaw feere ani minɛn caman bon bɔgɔdaga feere depuis an b'a daminɛ dɔɔnin fo a remorque yɛrɛ bɛ jigin an fɛ bon kɔɲɔminɛn ka dɔgɔ min bɛ san an bolo k'u tɛ fiɲɛ san ka k'a normalement kɔɲɔmuso n'a bɛ taa cɛla la fiɲɛ de kan ka bila a kun i kɛra firikotigi o i kɛra fɛn o fɛn fiɲɛ de bɛ ɲini ka fiɲɛ sigi fɔlɔ hali ni fɛn o fɛn bɛ sigi mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka hali fiɲɛ yɛrɛ sigi o mɔgɔ minnu surutelen don olu tɛ fiɲɛ sigi mɔgɔ min ka bɔli ka ca ka ko ka ca o tɛ fiɲɛ sigi muso ba sigilen de bɛ fiɲɛ sigi kɔɲɔmuso kɔrɔ n'i y'a sigi kɔɲɔmuso ka furu tɛ sa abada saya de bɛ se k'a bɔ yen a ka furu tɛ sa ka babi sanango k'a jɛ k'a bila fiɲɛ kɔnɔ k'a lafa ni mɔgɔ y'o ji min hali ni firiko ta tɛ kelen ye a ji ka di fo k'a faga puis a bɛ sumaya ni fiɲɛ lankolon don a bɛ jigilatigɛ yɛrɛ de se mɔgɔ ma Mali la bɔgɔdaga dɔnnen don n'a kɛcogo a n'a cɛɲa ye o la a b'an ka kokɔrɔw ani an ka laadalakow sinsin Mali selenge 4 bɛɛ la bɔgɔdaga dilali ye baara ye fɛn kɔrɔ don wa tiɲɛ kɔrɔ don farafinna ka kan k'i janto min na a bɛ kalo damadɔ bi Bamakɔkaw degunnen don ka kɛɲɛ ni kurantigɛ banbali o mun kɛmɛ sababu ye ka fiɲɛ bila baara caman na o dɔw ye cyber caféw ye an bɛ taa kopi kɛ yɔrɔ minnu na olu ni u ɲɔgɔnna caman yaasa ka faamuyali sɔrɔ ni waleya ninnu na an ka jɛ an ka Fatumata Kinɛ Manɛ ale ka sɔrɔlenw lajɛ a bɛ kalo caman bɔ Bamakokaw sɛgɛnnen don ka sabu kɛ kurantigɛ banbali ye
o min kɛra sababu ye ka baarada caman bila u sen kelen kan minnu gulonnen do kuran na wa o baarada ninnu na cybercaféw fana sen b'a la i mana taa fan o fan u b'u ka dusumankasi yira ka kɛ ni nin kurantigɛ in ye i bɛ bɔ so k'i bɛna baara la depuis sɔgɔma donc kuran bɛ tigɛ 7h kuran bɛ se ka fo 19h n tɛ mɔgɔ ta dɔn mais ne yɛrɛ kɔni fɛ groupe bɛ ne yɛrɛ bolo yan mais groupe karida fana a tɛ se ka san parce que baara tɛ yen nɔ depuis dugu jɛra kuran t'anw bolo kunu an bɛ si n'a fɔra ka si dibi la ka tila ka na tilen dibi la an dun ye mansin baarakɛlaw de an ka baara bɛɛ bɛ kɛ mansin la ɲɛ t'an sigilen na hali ventilo o t'an kunna funteni bɛ ɲini k'an faga kurantigɛ kɔlɔlɔ minnu b'an kan a ka caya parce que kuran bɛ tigɛ an ka mansin dɔw bɛ jeni actuellement ne yɛrɛ ka mansin dɔ jenina jusqu'à présent n y'a di pour que k'a réparer bon an bɛ wagati minnu na nin ye sisan nɔ kurantigɛ b'anw sɛgɛn parce que an tɛ baara kɛ an bɛ journée passer dibi la souvent on est obligé su fɛ ka baara kɛ pour que ka se ka journée compenser même an ampoule ne ka ampoule jenina kurantigɛ fɛ a bɛ saga bɔ donc a ma nɔgɔn quoi. kɔlɔlɔ caman de bɛ nin kurantigɛ in na Bamakokaw kan ni o dɔ ye funteni soso sunɔgɔbaliya o n'a ɲɔgɔnna caman. groupe ko dun filɛ a se tɛ bɛɛ hali ne groupe fɛnɛ sa karibilanko fɛnɛ a ma nɔgɔn n ka entraînement ko n bɛ wuli retard la tuma dɔ la n tɛ se ka wuli yɛrɛ parce que chaque 6h ne bɛ soli ka wuli ka taa entraînement kɔrɔ mais sisan ne bɛ wuli sisan fo 7h ou 8h ni courant yɛrɛ tigɛra dugujɛ bɛ minɛ. kuran ko nin kɛlen degun de bi dɛ mɔgɔ tɔɔrɔlen fo ka se tɔɔrɔ dan na ni tɔɔrɔlen ni tɔɔrɔ mana kɛ yɔrɔ dɔ dɔrɔn saya bɛ na an bɛ yɔrɔ min na bi su kɛ siya ɲɛnama de funteni bɛ kun dɔ i la a tɛ kun dɔ i la dɔw bɛ yen olu tɛ se ka fɔɲɔ yɛrɛ tɛ se ka tigɛ u la n'a tigɛla u bɛɛ sa an bɛ yɔrɔ min na bi ni tɔɔrɔ hali n'a b'a tigɛ tile fɛ su fɛ i ka lafiya d'a ma o ka fisa mais k'a tigɛ tile fɛ ka tigɛ su fɛ an bɛɛ bɛ ɲini ka sa walayi. tiɲɛna kurantigɛ in bɛ k'an tɔɔrɔ kɔni bon ne tanti yɛrɛ banabagatɔ filɛ so kɔnɔ o jɛnumuru su ne yɛrɛ bɛ sigi ni fifa la a kunna k'a fifa. walasa jamanadenw k'a faamuya min bɛ ka kurantigɛ caya Mali minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ kuranko ni jiko ma a ɲɛfɔli dɔw kɛ a ko kan Mali jabaranisoba kan dɔgɔkun tɛmɛnen na a ka ɲɛfɔliw la a ye EDM de jalaki ni kurantigɛ banbali in ko la min bɛ ka kɔlɔlɔ lase jamanadenw ma. mais taji ninnu na façon fila de bɛ taji façon fila de don kelen ye gasoil ye kelen ye fuel hali central ba minnu jɔra ni fuel kun kan ka k'u kɔnɔ EDM mɔgɔw y'o yɛlɛma k'a kɛ gasoil ye munna u y'a kɛ gasoil ye parce que fuel ye fɛn dɔ de ye ni n'a nana i tɛ se k'a fɔ i b'a feere mɔgɔ ma a tɛ kɛ mobili kɔnɔ a bɛ kɛ dɔrɔn pour que central ninnu ka se ka fonctionner n'a ye ani usine alors que gasoil n'u nana o bɛ feere bɛɛ ma mobili bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo an fɛn o fɛn bolo an bɛ se k'a fɔ an bɛ se ka gasoil kɛ an ka mobili kɔnɔ donc u y'o préféré k'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ gasoil ye or gasoil ye fɛn dɔ ye ale ka jenini ka teri ka tɛmɛ fuel kan parce que fuel ka girin yuruguyurugu min bɛ se ka kɛ gasoil la o tɛ se ka kɛ fuel la o de y'u bila u bɛ taa gasoil la a ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔ dɛ EDM mɔgɔw yɛrɛ minnu b'a baara la olu yɛrɛ de don. walasa ka minisiri jaabi nin kurantigɛ ko in na syndicat min bɛ EDM ɲɛma a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi octobre kalo tile 27 ka ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ min ni minisiri ta tɛ kelen ye. preuve contre preuve a ka na n'a ka preuve ye an ka preuve b'an bolo a bɛ n bolo yan les 17 citernes dont elle parle a bɛ déposé là avec les bordereaux de réception. Nous avons les données qui prouvent que au citerne tan wolonwula a bɛɛ jiginna énergie kɔnɔ chauffeur minnu y'a jigin o ka numéro bɛ yen. Ministiri ni syndicat tiɲɛ bɛ jɔn de bolo nin kurantigɛ banbaliko in kan min kɔlɔlɔ caman de bɛ se ka se jamanadenw ma an bɛ waati min na i ko bi. N'i ye cybercaféw ta k'a lajɛ nin kurantigɛ kɔlɔlɔba de b'u kan ni o dɔ ye a b'u ka baarakɛminɛnw tiɲɛ a b'u ka baara lasegin kɔ wa client dɔw fana lataga o n'a ɲɔgɔnna caman. Bɛɛ b'i ka jamana ɲɛmɔgɔw fili an bɛ waati min na i ko sisan u bɛna fɛɛrɛ min bila sen kan walasa nin kurantigɛ banbali in ka dabila Mali faaba kɔnɔ. Sisan jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma teliya la Nana Kadija Kone fɛ.
Anga jamana kono kibaru, ministre de l'artisanat, de la culture, de l'industrie hôtelière et du tourisme, ni oye andogoli gindoye, ale mali finiu, ni oye anga finiu tokola donye, otako nalna nyemayata ala musadon, novembre kalo kle fla, samba fla, ani mogan saba, palais de la culture Amadou Ampatebala. Nilambabu kumye, borolan, fenkoro, ale ni ladala ko la nyanamayala. Akle nani kono, ni nyanaja intako nalna la nyanamayara, ni fɛn caman ye i n'a fɔ sigikafɔw degeliw ɲɛnajɛw o ni a ɲɔgɔnna caman hakilina jiginna ni ɲɛnajɛ in kun cɛra karidon novembre kalo tile 5 san 2023 an bɛ to an ka jamana kɔnɔ hali bi MINUSMA casque bleu-tigiw minnu kun bɛ mission de maintien de la paix de l'ONU na Mali la olu caman banana kosɛbɛ u ka tagali senfɛ sabula arabado novembre kalo tile fɔlɔ san 2023 u ka convoi yɛlɛnna mugujugu dɔ kan MINUSMA maaw ka kuma lasela yɛrɛ ka fɔ la tarata don u ka kɛlɛkɛlaw bɔra Kidali kan na k'u kunda Gao kan hakilila jiginna mɔgɔ minnu banana u bɛɛ taara ka taa Gao teliyala wa machine ni ma to a la an ka jamana kɔkan kibaru France première ministre n'o ye Elisabeth Borne ye ale y'a yira jumadon ko maa 2 bɔnɛna u ni na ani ka maa 47 fana jogin fiɲɛba min cira n'o bɛ wele ko siaran o senfɛ o juma kelen France jamana ɲɛma taara Bretagne o yɔrɔ mun dekun bonyana kosɛbɛ fiɲɛ in fɛ alamusadon yaasa ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu sɔrɔla ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa degunnenw ma hakilina jiginna ni fiɲɛ ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ minɛnko ta fanfɛla la ani du 70 bonyanko kuran tigɛra minnu na alamusa wula fɛ an bɛ to an ka jamana kɔ kan ka bi dɔgɔkun kibaru kun cɛ l'américain ka secrétaire d'état ni o ye Anthony Blinken ye taara tamana Israɛlikaw fɛ yen nɔ yaasa ka se ka sigikafɔ kɛ walasa se kana kɛ jamanadenw ma nin taama in kɛra Hébreu kɛlen kɔfɛ ka Gaza dugu lamini alamusadon hakilina jiginna Israɛl ka maa 1400 u ka ɲɛmaaw ka fɔ la ani maa 9,000 Hamas ka fɔ la olu de fagara kabini octobre kalo tile 7 binganiw senfɛ an balima akilmeda dabaran filɛbagaw ni ne bɛ dan siri an ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fo la k'aw k'an bɛn tiɲɛ wagati wɛrɛ CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. La prestigieuse université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs.